Numbino, ko diɲɛ taabolo finikuraw modèle ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na, walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ, aw minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi ntɛnɛndonya in na juin kalo tile 24 san 2024, an balimaw an b'aw fo dante foli min na, minnu fana bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o ye an ka page Facebook ani page YouTube ye, an b'aw fo k'a fɔ aw bisimila min ye kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan. Ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma, kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ la don o don ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Awa anw ta ye k'o lakale aw ye bamanankan na, ni an sigilen o de kɛnɛ kan. Dɔgɔkun daminɛ ye bi ye, an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ ɲɛna aw danse. Ayiwa an gɛrɛjɛgɛ donna gafe min na bi, o bɛ tali kɛ le soir de Bamako, Nouvelle Horizon ani les Échos ni fasiridi sɛbɛn saba an bɛna ninnu lakale. Kibaruya minnu b'a kɔnɔ k'olu lakale aw ye bamanankan na, an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila. An b'a daminɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye, o ye le soir de Bamako. Bamako wula ale kumana, a y'a jira k'a fɔ ko awa min ye politiki ɲɛmɔgɔ 11 ɲɔgɔn na, olu kɔni minɛnen bɛ nin waati in na. Min ye fasiri ye n'o ye le soir de Bamako ye, ale ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko ni maa 11 awa jɔnniw de don, awa u bɛna taa yira bi sɔgɔmada in na yɛrɛ la kiiri tigilamaw la. Jalaki jumɛn de bɛnnen bɛ ni maa 11 kan? Ni ɲininkali kɛlen bɛ fasiri soir de Bamako fɛ bi sɔgɔmada in na. Awa a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya min kɔni bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na, hali n'a sɔrɔla a kibaruyaw ka ca, nka nin kibaruya in kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ bi, k'a fɔ ko min ye politiki ɲɛmɔgɔw ye, awa minnu bɛ parti politiki ɲɛmɔgɔ la olu minɛna, awa ka sababu kɛ ko n'i y'a lajɛ maa 11 min bɛ ADEMA PAEJ o ɲɛmaa dankan Mustafa Diko, awa ale ka so Bakɔ Jikɔrɔni sigida la. N'i y'a lajɛ maa 11 u tɔgɔ fɔlen bɛ Maître Mohamed Ali Bacili, ale ye ministre kɔrɔ ye. Abdramane Kureyara, Asma CFP, ale b'o tɔn kɔnɔ. Ingénieur téléphone Laya Gindo, ale ye sɔrɔ dɔnba ye, économiste do, faculté des sciences économiques et de gestion FSEG la. Moulay Oumar Haidara, ale ye PDS o ɲɛmɔgɔ ye. Mustafa Diko, ADEMA PAEJ, ale b'o tɔn kɔnɔ. Mamadou Traoré, parti Union o ɲɛmɔgɔ do. Amadou Maïga, RPM ɲɛmaa dankan do, min ye professeur kalanfa do université min filɛ Kabala. Yaya Sangare, ale ye ADEMA secrétaire général ye. Male Kamara, parti CNDR, awa ale b'o kunna. Mamadou Traoré, parti alternative pour le Mali. Nin de ye maa 11 ye minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ awa juin kalo tile 20 tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 19 waatiw yɛrɛ la, awa ko u taara ye. N'i ye jateminɛ kɛ kunnafoniw b'a jira cogo min na ko Bamako sigida 5nan la, Mustafa Diko, ADEMA tɔnden don ale ka so. Awa ɲininkali min bɛ tugu o la, o ye k'a fɔ ninnu u bɛna bila mandat de dépôt la n'o ye kaso ye wa? O ye ɲininkali ye. Ka sababu kɛ ko ɲininkali ɲɔgɔnye min kɛra, ɲɔgɔnye n'o ye ka dogo ka taa ɲɔgɔnye kɛ, awa dɔw ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla a danna o ma, walima bɔɲɔgɔnya yɛrɛ dɔrɔn don, walima politiki baaraw de tun bɛ a ko senkɔrɔ. Ni ɲininkali damadɔ fasiri bɛ k'o kɛ a yɛrɛ la, nka ko dɔw ye kuma minnu sɔrɔla kɛrɛda fɛ, a jarala k'a fɔ ko ninnu taara ye ko gafe dɔw de yɛrɛ o bolo, gafe dɔw bɛ yɛrɛ ko o fɛrɛ tɛ 5 ye n'o ye page 5 ye. A jarala k'a fɔ ko sɛbɛnni dɔw b'o kɔnɔ, o sɛbɛnni minnu b'a jira k'a fɔ ko
laɲini de b'o o kɔnɔna la ko fanga ka segi jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye n'i y'a lajɛ fana gafe wɛrɛ sɔrɔla u bolo min ni o fɛrɛtɛ bɛ taa 3 ɲɔgɔnna la k'u bɛ fɛ ka jɛkulu kura sigi sen kan o tɔgɔ de ko alliance du 31 mars bakurunba la A31 ko sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛla ka yira k'a fɔ nin gafe min sɔrɔla u bolo gafe in bɛ laɲini jumɛn de kɛ o de y'a to nin maa 11 u bɛ bolola nin waati in na ni jateminɛ kɛ kabini ninnu kɔni minɛna ɲangini kumaw bɔra fan caman fɛ k'a fɔ ko ninnu minɛnen ma diya u ye n'o ni maa 11 ye n'i y'a lajɛ politiki maa dɔ yɛrɛ a tɔgɔ ma fɔ Fasiri Soir de Bamako kɔnɔna la yan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali politiki baara bɛ ɲini kana kɛ 2 poids 2 mesures n'o ye ko tiɲɛ tɛ a ko la bilen sabu ko n'a fɔra k'a fɔ min ye furanjɛla fanga ye ko ale yɛrɛ dabali bannen bɛ ka politiki mɔgɔw minɛ minnu bɛ yen ni u ye déclaration kɛ mars kalo tile 31 san 2024 ko jɔnni de bɛ se ka maa bali k'a fɔ a b'a ka politiki baara la ɲɔgɔn ye min n'o o ye politiki ɲɔgɔn ye walima ko an bɛ fɛ ka jamana kuma fɔ walima an bɛ fɛ ka an ka politiki kuma fɔ ko o bɛ se ka taa laban minɛni na cogo di ko sariya dɔ bɛ yen sariya minnu bɛ yen ni o bɛ nin ko kɔn n'o ye liberté de réunion ani liberté d'association article 1 de minnu fɔlen bɛ an ka jamana sariya sunba kɔnɔna la yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana de ye kabi avril kalo tile 10 tɛmɛnen k'a fɔ politiki baara sunsurula Mali kɔnɔ ani hali jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ politiki baara kɛ k'olu ka baaraw sunsuruna ko ninnu ta de taara ye o la k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka politiki baara de kɛ walima u bɛ fɛ ka wulikajɔ dɔ sabati limanaw bi sɔgɔmada in na ko u bɛna taa bila min ye Bamako sigida 5nan tribunal de la commune 5 u bɛna taa bila o juge ɲɛkɔrɔ ɲininkali min bɛna k'u la kun jumɛn na u bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛ gafe minnu yɛrɛ u bolo gafe ninnu bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la limanaw nin de ye ɲininkali damadɔ ye nka min bɛ tali kɛ maa kofɔli min kumana hali n'a sɔrɔ a tɔgɔ ma fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna yɛrɛ ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ yan fɔlɔ ko kabi Musa Tarawele ka jagoya fanga bɔra yen nɔ ni o binna san 1991 fo ka n'a bila bi la ko ni ɲɔgɔnna a ma kɛ Mali la yan ka maaw bali ka fara ɲɔgɔn kan ka maaw bali k'u hakililaw fɔ ko n yɛrɛ labanna hali jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ yan ni o bɛ buna hadamadenw ka jo sariya lafasa commission nationale des droits de l'homme CNDH ale yɛrɛ ko min bɛ Mali kɔnɔna la yan buna hadamadenw ka hakɛ kan ka tɔbɔtɔ maaw ka hakɛw kan ka bonya CNDH yɛrɛ ko k'ale jɔrɔlen bɛ o ko la kosɛbɛ ko sabu fara ɲɔgɔn kan an ka jamana sariya sunba de jɛnna ni o ye n'i y'a lajɛ sariya sunba kura min n'an b'o la 22 juillet 2023 ani a ye sinsin gafe dɔw kan pacte international relatif aux droits civils et politiques charte africaine des droits de l'homme et des peuples CNDH ye hakililajigi kɛ k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ buna hadamaden ka hakɛ lafasa ko a bɛ fɔ min ma ko liberté fondamentale liberté de réunion liberté d'expression liberté d'opinion n'o ye ka kuma cogoya la dankari man ka k'i la ka fara ɲɔgɔn kɛ dankari man ka k'i la ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di ye nin bɛɛ lajɛlen de ye jamana sariyaw ye minnu bɛ maaw ka hakɛw lafasa CNDH kɔni y'a jira k'a fɔ ko buna hadamadenw ka hakɛw de kan ka lafasa i n'a fɔ a ɲɛmɔgɔ Agibu Buware ale fana y'a ka jɔrɔ jira nin ko la cogo min na limanaw Soir de Bamako kelen in ka kunnafoni la jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale tun bɛ Sikaso dɔgɔkun laban in na n'i y'a jateminɛ kɛ min bɛ jamanakuntigi ko fɔ a ye gundo dɔw bɔrɔtɔ kɛnɛ kan yen nɔ a ko a ye min fɔ Sikasokaw ye a ko bɔ kɛra fɛn dɔ kalama kɔsa in na o tun bɛ fɛ ka Mali sɔrɔ de don ngalama la n'i y'a lajɛ ko a bɛna fɔ maa dɔw kun sɔmina maa dɔw tun bɛ fɛ ka fobiye n'o ye wari kolon ye k'o dilan k'o bila Mali kɔnɔna la yan walasa ka se ka sɔrɔ ka nagasi walima ka nkalon da Mali la nkalon min bɛ se ka an ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen nagasi jamanakuntigi ko nka tɛgɛ kɛra a la dɛ a fobiye ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn filɛ nin ye a tun bɛ fɛ ka Mali sɔrɔ ka nagasi de colonel Asimi Goyita furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ale tun bɛ marabolo 3nan na sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 22 yɔrɔ min na a ye ndolantan kɛnɛba min tɔgɔ dalen bɛ Babɛnba la a y'o koromɔkari sabu o ɲɛda kurakurayara min ye sanfɛ kalanso
awa min bɛna jɔ Sikaso université de Sikaso a y'o fana birikiden fɔlɔ da ani ka balo di Sikasokaw ma a y'o fana baaraw koromokari yen nɔ. Ayiwa ani fana min ye sɛnɛkɛlaw ani baganmarala ŋana minnu bɛ Sikaso a ye jɔnjɔn di olu fana ma ka waleɲuman dɔ ta k'u sɛgɛrɛ. Min ye baara in senfɛ stade Babɛnba kɔnɔna la yen nɔ min ɲɛda kurakurayara kosɛbɛ a jala k'a fɔ maa 16 ɲɔgɔn na minnu bɛ n'olu kɛra chevalier de l'ordre national ye Mali la yan nɔ ka sababu kɛ waleɲuman dɔ de don ka ɲɛsin u ma olu minnu bɛ yen ayiwa sɛnɛ bolo ma ani baganmara bolo ma olu sera ka jamana sɔrɔ ayiwa ka dɛmɛ don a la ko waleɲuman dɔ tara ka ɲɛsin u ma. O kɔfɛ jamanakuntigi ko sira dɔ de tara sisan sira min bɛ yen n'an tɛ se ka segin kɔ sira min bɛ yen ni yɛrɛma hɔrɔnya sira don sira min bɛ yen ni jamana dɔw de tun bɛ fɛ ka na Mali bɔrɔtɔ k'a k'u ta ye nka ala ni bi na furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu sera ka sira da u ɲɛ o sirada min kɛra o de ma diya a jamana masinaw ye f'u kɛra sababu ye sira o sira bɛ yen bi n'o bɛ se ka Mali jamana ka gɛlɛya don a kɔnɔ u bɛ ka taa n'o siraw de o de la colonel Asimi Goyita ko fɛn 3 bɛ yen n'i y'a lajɛ olu bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye n'an m'an janto o ye min ye limanaw ko terrorisiw b'an kan o ye terrorisme ye ko minnu bɛ yen fana n'olu bɛ kɛlɛ kɛ min bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla ko fɔ o fana bɛ yen nɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ se ka Mali sɔrɔ ka nagasi cogoya bɛɛ lajɛlen la k'olu fana bɛ yen nin kɛlɛ 3 Mali jamana bɛ k'i kɔkɔ da nin de la bi o de la a y'i kanto k'a fɔ ko kɔsa in na ko bɔ kɛra kalama ko jamana dɔ a ye jamana yɛrɛ ta tɔgɔ ma n'o ye Faransi ye minnu ye Mali mara ka tɛmɛ k'u tun bɛ fɛ ka fɔbiye caman de dilan k'o bila ka na Mali sɔrɔ bolo ma k'u tun y'a ɲɔgɔnna yɛrɛ kɛ Laginɛ na san 1960 waatiw la nka Mali sera k'a ta in kunbɛn fɔbiye caman yɔrɔ yanni o cɛ CEDEAO communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ale fana tun ye ɲangi da Mali ka san 2022 tɛmɛnen na nin bɛɛ de kun ye ko ka Mali sɔrɔ nagasi o de la a ko fɛn 3 min filɛ nin n'o ye terrorisme économique terrorisme des réseaux sociaux ani terrorisme yɛrɛ n'o ye sécurité limanaw colonel Asimi Goyita ko nin fɛn 3 Mali bɛ ka nin de kunbɛn bi a ko fɛn min don a ka gɛlɛn dɛ ale dan b'a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw sɛgɛnlen bɛ bi nka ko maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn jamana caman de bɛ yen bi minnu tɛmɛna nin sira in fɛ bi maa caman ɲɛbɔlen bɛ o jamanaw fɛ colonel Asimi Goyita ko n'i y'a lajɛ bi an bɛ k'an ɲɛsin min ma terrorisme damadɔ min filɛ n'o ye terrorisme armé terrorisme médiatique ani terrorisme économique nin fɛn 3 n'an y'an kɔkɔ da a kɔkɔ la a ka ca ala fɛ an bɛ sɔn ka se don dɔ la Mali bɛ sɔn ka hɛrɛ sɔrɔ a ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni tɛna u sigi fiyewu k'u bolo da u sen kan jamanadenw olu ka nafa u ka se ka yanga o de la a y'i kanto k'a fɔ fana n'i y'a mɛn i bɛ nafolo suɲɛ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko nin diya surafɛn na o y'a sɔrɔ i yɛrɛ ye nafolo y'i ɲɛ la jamanakuntigi ko fɛn dɔ baara kura dɔ bɛna boloda an ka jamana cakɛdabaw kɔnɔ n'o de ye ka se ka baara k'a bɛɛ lajɛlen tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye digitalisation ye i mana fɔ k'i bɛ wari di wari tɛ tɛmɛ e ka bolo kan wari kɔni bɛ kɛ papier de ye i mana taa mairie la o i mana taa polisiso la o i mana taa tribunal la o i mana k'a fɔ de n'i y'a mɛn i bɛ wari minɛ k'a fɔ n bɛ yuruguyurugu kɛ o y'a sɔrɔ i ye wari yɛrɛ y'i ɲɛ la a bɛɛ de bɛna tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la e dan ye e kana k'i ka maa mago ɲɛ ci ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nka wari k'a fɔ wari minɛ wari don yan a bɔ yan o kuma banna la colonel Asimi Goyita ko nin baara de bɛna sigi sen kan ko a tɛna di k'a fɔ de dunan wɛrɛ de bɛna nin baara kɛ Mali la yan n'o ye digitalisation de l'administration malienne maa wɛrɛ tɛna kɛ dɛ Malidenw minnu bɛ yen n'olu ye nin kalan in kɛ a baara bɛna di olu de ma olu de bɛna baara bɛɛ fɛsɛfɛsɛ sabu ko kɔsa in na a ye foli di minnu bɛ yen n'olu ye Mali carte biométrique minɛ Faransi ka cakɛda dɔ bolo n'o ye IDEMIA ye a y'i to kɛnɛ in kan ka foli di olu ma a ko Malidenw yɛrɛ dama de bɛna nin baara in kɛ kɔsa in na jamanaw n'i y'a lajɛ fɔbiye minnu bɛ yen n'olu tun bɛna don Mali kɔnɔ ka sɔrɔ nagasi Mali doyenw de y'a minɛ a kɛra fo siɲɛ 2 fɔbiye caman jamanaw k'o de kun dilanna a kun nana Mali kɔnɔ yan nka ala ni an ka doyenw ka wulikajɔ sababu o sera ka kunbɛn limanaw ale soir de Bamako kelen ko bamanciya wale dɔ tara ka ɲɛsin Niger jamana ma ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla ko nin ye tamasiyɛn dɔ ye walima ladilikan ye ka ɲɛsin AES jamanaw ma
ko AES jamanaw bi ni jugu b'u la walima ni baara b'u la bi o de ye ka banbanci wale kulu tigilamaw kɛlɛ ɲininkali min bɛ yen ni maa bɛ se k'o kɛ i yɛrɛ la o ye k'a fɔ yalima ni AES jamana ninnu u na se ka fara ɲɔgɔn kan wa banbanci wale min bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka san sɔrɔ Niger Burkina ani Mali kɔnɔna la yan nɔ sabu n'i y'a lajɛ Niger k'u taara bin u ka pétrole dilanyɔrɔ dɔ kan a kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye kosɛbɛ ko Mali la yan yɔrɔ an fana fɛ yan nɔ yɔrɔ banbanci ninnu u bɛ ka taabolo kura wɛrɛw boloda kabi Kidali minɛna n'i y'a lajɛ cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement CSPSD ale yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana k'a kɛ cadre stratégique pour la défense du peuple de l'Azawad o b'a yira k'a fɔ o jɛrɛjɛkulu in ale fana bɛ fɛ ka labɛn kura sabati min ye sema kɔrɔ fana ye ale fana y'i tɔgɔ kɛ ko CSPPSD min bilala sen kan san 2021 o b'a yira k'a fɔ banbanci wale tigilama ninnu jamanaw kabi MINUSMA taara n'u gɛnna ka bɔ Kidali jamanaw fo ka n'a bila bi la u fana u bɛ labɛn kuraw la o de y'a to bi min ye banbanci wale maa murutilen jɛkulu minnu bɛ Mali Burkina Faso ani Niger kɔsan yɛrɛ la Burkina Faso olu ka finitigi maa 100 ni kɔ o bɔnɛna a nin na fo a kɛra sababu ye ŋunuŋunukanw cayara k'u ka jamanakuntigi n'o ye capitaine Ibe ye ko ale sɔrɔdasiw wulila a nɔfɛ o kuma yɛrɛ o sɛbɛntiyara k'o tɛ tiɲɛ limanaw nin bɛɛ ye kumaw de ye minnu bɛ ni Mali jamana Burkina ani Niger minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AES Alliance des États du Sahel kɔnɔna la n'a sɔrɔla banbanciw halisa u fana bɛ ka taamasiyɛnw de fili ka na min ye nin jamana ninnu kɔnɔ nka fɛn kelen kɔni bɛ yen o ye k'a fɔ jamana ninnu hali sisan ni casirijala ye kelen ye u kan ka dɔ fara a kan k'a kɛ 2 ye walasa banbanci wale in a ka se ka kɛlɛ limanaw an bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ ni kunnafoni min ye bi o ye ko Banyankara mara la nin cɛ min filɛ nin kɔni kojugukɛlaba don kojugukɛla ŋana don ale ka baara tɛ foyi ye fo bagan suɲɛ wa ni terrorisiw de bɛ jɛ la a tɔgɔ de ye ko Yusufu Tɛnbeli limanaw nin bɛ banbanci jɛkuluba dɔ de ɲɛma a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka baganw suɲɛ ani mɔgɔ faga ko Mali faamaw n'o ye forces armées maliennes ye u ye tɛgɛ k'a la ale kɔni ka baara banna ka ban ko nin cɛ min filɛ nin limanaw Yusufu Tɛnbeli ko maa min bɛ yen banbanci wale min kɛra ka ɲɛsin teguru ma kɔsa in na n'a kɛra sababu ye ka jigiba tɔgɔ dɔ k'o bɔnɛ a nin na o ye teguru dugutigi o ka conseiller dɔ ye ko maa kofɔlen banbanci wale caman kɛra ani bagan suɲɛ caman kɛra dɔngɔnɔ jamanaw la bi n'i ye ale Yusufu Tɛnbeli sen bɔ a la a tɔ b'a den kunnafoni y'a jira k'a fɔ Yusufu Tɛnbeli yɛrɛ ko maa dɔ min ni ani groupes armés terroristes de bɛ jɛ la kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ ko bagan suɲɛ walima mɔgɔ faga sen bɛ o la wa ko jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o ye Dana Ambasagu ye o maa mafalenba de don Fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na jamanaw ko bi ni cɛ kofɔlen Yusufu Tɛnbeli minɛnen sigidalama minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banyankara mara la caman kɔni ko nin ye fiɲɛ bɔda ye u lafiyara sabu ni cɛ ye tɔɔrɔ min da u ka baganw an'u yɛrɛ dama kan mana o de cayara soir de Bamako a ye ni kunnafoni nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana banbanci jɛkulu min ni o ye GSIM ye a ɲɛmɔgɔ Yad Agali jamanaw Yad Agali ko diɲɛ kiribulonba n'o ye Cour pénale internationale ko a ye a ye wele bila ko ka Yad Agali ko k'a minɛ n'o ye mandat d'arrêt international ye jamanaw Yad Agali GSIM ɲɛmaa don ɲininkali min kɛlen bɛ Fasiri yɛrɛ fɛ n'o ye Nouvelle Horizon ye o ye k'a fɔ Yad Agali n'a sɔrɔla Mali faamaw forces armées maliennes olu de tɛna tɛgɛ kɛ cɛ in na sabu Cour pénale internationale ka kibaruyaw la ko nin kunnafoni bi kunnafoni tɛ dɛ ko kabi san 2017 Cour pénale internationale kun ye nin laɲini kɛ ko ka Yad Agali ko k'a ɲini k'a ye k'a minɛ ko san 7 kɔfɛ Cour pénale internationale filɛ ka o gafe 3 ka bɔ tiroir kɔnɔna la ko Yad Agali ko k'a ɲini k'a minɛ ko ka sababu kɛ k'a ye banbanci wale dɔw kɛ k'a daminɛ san 2012 janvier kalo la ka n'a bila janvier kalo san 2013 la CPI ka nin kununi laban min filɛ ni waati min na
Mali faama forces armées maliennes awa olu kelen bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen sabati banbanciw ka tɛgɛ kɛ u la wa Yadi Agali yɛrɛ kɛrɛfɛ maa caman de bɛ yen Mali faama n'o ye forces armées maliennes Mali kɛlɛcɛw u ye n'u ma min fa i b'a sɔrɔ u ye tɛgɛ kɛ o la a na kɛ CPI de sɔmin b'o la k'a fɔ Yadi Agali ko a yɛrɛ tɔ b'a la bilen ni Mali faamaw tɛna tɛgɛ k'a la sabu kabi novembre kalo tile 14 u ka dagayɔrɔba n'o ye Kidali min n'o kun ye Murutilen jɛkulu ka faaba ye n'o minɛn'u la fo ka n'a bila bi la min ye banbanci ninnu ye u fanga dɔgɔyara yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ bi forces armées maliennes Mali finitigiw u tɛ ka u sen da yɔrɔ min na wa banbanci jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ko i dan b'i yɛrɛ la Mali finitigiw bɛ ka tɛgɛ kɛ i la Yadi Agali yɛrɛ a na kɛ a dogotu banna a tɛ ka se ka dogoyɔrɔ foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ la yan kɔsa in na yɛrɛ ko u kun ye wulikajɔ dɔ kɛ AB Bara Kidali kɛrɛfɛ ko kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ Yadi Agali a kun yera yen nɔ nka a na kɛ a ma se ka sɔrɔ tɛgɛ la an bɛ don min na ko bi Yadi Agali ko cour pénal international waati min na Mali finitigiw bɛ wulikajɔ la ko ka Yadi Agali minɛ min ye cour pénal international ye a ka nin kununi laban min filɛ nin tɛ dɔwɛrɛ yira ko u bɛ fɛ ka Yadi Agali yɛrɛ de latunu k'a bila cour pénal international ka bolo kan sabu ɲininkali bɛ olu fana fɛ maa minnu y'a bila baara in na ka a ɲininka o la nka min kɔni ye tiɲɛ ye ko in na fasiri ka kuma la o ye k'a fɔ Mali finitigiw olu bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la walasa min ye Yadi Agali ye tɔ t'a la bilen sabu dogotu foyi t'a la Mali kɔnɔ yan bilen fo ka tɛgɛ kɛ a la o de ye kuma yɛrɛ ye Nouvelle Horizon kelen in ka kuma na ndɔlatan hukumu kɔnɔna la a jala k'a fɔ Mali samata sɛgɛw ndɔlatanaw ko u ma bɔ makun kɔnɔ fiyewu Mali ndɔlatanaw y'a jira k'a fɔ ko Mali ndɔlatan bilama ko fɛn b'a kɔnɔ min ka jugu gɛlɛya ye sabu u y'a jira k'a fɔ ko Mali ndɔlatanaw ko minnu bɛ ndɔlatan ko ɲɛma k'a daminɛ ɲɛmɔgɔw kana bila fo fema futu la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni kuma bɔra communiqué dɔ de kɔnɔ juma tɛmɛnen juin kalo tile 21 min ye samata sɛgɛw olu ka u ka jalatigi Amari Tarawele ale de ko u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye ndɔlatanaw ye ko olu ndɔlatanaw olu ye ndɔlatan kɛ Mali tɔgɔ la wa u bɛ fɛ u ka gɛlɛya min b'u kan bi ka gɛlɛya in fɔ jamanadenw ye maaw ka se k'a faamuya ko a bɛ san caman bɔ sisan min ye Mali ndɔlatan ye gɛlɛya b'a kɔnɔna la gɛlɛya in a caman bɛ yen nɔ u b'a dɔn k'a fɔ digi kelen bɛ olu la wa digi kelen yɛrɛ kelen bɛ Mali jamanadenw na u b'a dɔn k'a fɔ ko waati gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔ la ko fo kow de ka yɛlɛma ni kow ma yɛlɛma a tɛ se ka ɲɛ min ye ndɔlatanaw ye u ko kɔsa in na min ye ndɔlatan u ka degeli karamɔgɔ ale kɔni bin kɛra ale kan k'ale gɛn ka taa ka bɔ yen ko k'a sɔrɔ dun ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ Mali ndɔlatan kɔnɔ ndɔlatanaw ka kuma y'o ye ko a ka kan bi baara ɲɛdɔn minnu bɛ baara ɲɛdɔn u ka taga bila ndɔlatan na kuma bɛɛ degeli karamɔgɔ yɛlɛma walima kuma bɛɛ ndɔlatana kura wele ka na Mali ndɔlatan na k'o tɛ se ka kɛ fura ye ka Mali ndɔlatan ka fura sɔrɔ a la o de la k'u bɛ wele bila fédération malienne de football o ɲɛmɔgɔw ma ka wele bila ndɔlatan fɛn fɛn bɛ ndɔlatan ɲɛma bi k'u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ko ndɔlatan baara u bɛ ka a bila ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye cogo min na a tɛ se ka ɲɛ ko n'o tɛ k'olu kɔni ndɔlatan tɔ minnu bɛ ka na n'o ye match de qualification ye minnu kan ka kɛ coupe du monde san 2026 natɔ in na k'olu tɛna ndɔlatan sabu ko gɛlɛya min bɛ yen bi u bɛ k'a bɛɛ ta ka da olu kan tiɲɛ don olu jɔyɔrɔ b'a la dɛ nka ko gɛlɛya bɛ fan wɛrɛ fɛ gɛlɛya min ka jugu ni olu ka ndɔlatan ye ko f'o de ka ɲini ka dɔn ko ninnu ka nin kuma min filɛ n'u ye ladilikan di k'a fɔ waati dɔ sera fo nin ka dabila limanaw a dun jarala k'a fɔ miliyari hakɛ min bɛ don ndɔlatan na san o san a ka gɛlɛn o ka don ndɔlatan na k'a sɔrɔ dun jaabi jɔnjɔn ma sɔrɔ Alifa So ale de ka fasiri ye nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la bi limanaw ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ni nin kunnafoni ye ko maa min bɛ yen ni activiste don web activiste n'o ye Yeri Bokumu ye ko ale tununnen bɛ nin waati in na a ma se ka ye a yɛrɛ baden kɔrɔmuso n'o ye madame Kadija Bokumu ye ko ale bɔra ka dusumakasa yira k'a yira jamana faamaw la k'u k'a lajɛ u ka ale baden n'o ye Yeri Bokumu ye min ni bi u ka du ɲɛ jɔyɔrɔ don limanaw ko a tununa kabi juin kalo tile 8 tɛmɛnen san 2024 fo ka n'a bila bi la
ma kibara sɔrɔ a la a balimamuso ye n'o ye Kadija Bokum ye awa ko nin welewele dakan in kɔni bɛ bila maa o maa bɛ yen n'o ye awa maa ɲuman ye maa dusukun ka ɲɛsin u ma ani jamana ɲɛmɔgɔw k'u k'a lajɛ olu balimakɛ n'o ye Yeri Bokum ye web activiste dɔ yɔrɔ hakilila jigin na awa juma juin kalo tile 7 tɛmɛnen na taama dɔ de kɛra synergie d'action pour le Mali k'a tun bɛ ka o jɛrɛ in a tun bɛ k'o de kunnafoniw cari kabi o tɛmɛna ale kɔni tununa olu dun ka taama in kuma yamaruya wa maa damadɔ yɛrɛ dɔrɔn de bɔra olu ka taama in na a kɛra i n'a fɔ taama min ni a ma kɛ taama sabatilenba ye n'i y'a lajɛ limanaw ko bibi in na Yeri Bokum kɔni tununa yɔrɔ maa minnu bɔra ka taama u ko gɛlɛya fila bɛ Mali la yan n'o ye gɛlɛya yɛrɛ ye ani kuranko gɛlɛya kun k'o kuma de fɔ Yeri Bokum ko kunnafoniw de cari ale kɔni tununa fo bi a badenmuso n'o ye Kadija Bokum ye k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u sen don ale balimakɛ u ka se ka ye kunnafoni fila an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos limanaw écho kumana an b'a kuncɛ ni écho de ye an ka dɔnkilidala min na ayiwa a dɔnnen bɛ diɲɛ ɲɛfɛ Orokiya Tarawele limanaw ko Orokiya Tarawele écho a kun bɛ fɛ ka concert dɔ kɛ Italie jamana kan concert in bɔra a ma a kɛra min bɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2024 dɔnkilidala min filɛ na sanga b'a la Orokiya Tarawele ko u ma a minɛ fiyewu a minɛna Italie jamana kan mandat d'arrêt yɔrɔ nazaraw yɛrɛ kun ye mandat d'arrêt de d'a kan n'o ye mandat d'arrêt européen n'i y'a lajɛ Orokiya Tarawele ka concert a ka kunna dɔnkilida kɛnɛ dɔ sigi o kun bɛna kɛ Venus k'a ma ko Venus Music min kun bolodalen bɛ juin kalo tile 23 san 2024 Colisée de Rome la ko nka a bɔra a ma k'a sababu kɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ko a nane a segilen Italie jamana kan Orokiya Tarawele limanaw a minɛna min ye lakanabaa dɔw fɛ n'u k'a ma ko carabinier italien ko sɛgɛsɛgɛli senfɛ a nana kɛ Orokiya Tarawele limanaw ko mandat d'arrêt n'o ye nazaraw ka jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen de kun kɛmɛ k'a fɔ ko ni Orokiya bɔra fan o fan nazara jamana fɛn fɛn kɔnɔna la Europe jamana fɛn fɛn kɔnɔ ko k'a minɛ k'a sababu kɛ limanaw a yɛrɛ wolodenmusonin dɛ ko o b'a bolo kabi san 2019 Mali la yan nɔ kiri dɔ kun kɛra min ye Bruxelles kiri kun y'a jira k'a fɔ a n'a ayiwa den b'a ni maa min cɛ o ye Jean Gossens o ye Belge ye o de y'a ayiwa damakasi kɛ kiri ɲɛkɔrɔ ko a denmuso in ko a bɛ fɛ a ka na den ni Orokiya y'a mara den ka tila ka taa di cɛ in ma n'o ye Jean Gossens ye a na kɛ Orokiya Tarawele ma sɔn o de ma den in kɔni b'a bolo Mali la yan a yɛrɛ b'a bolo Mali la yan ko o de la min bɛ européens ka tribunaliw kɔfɛ n'o y'u ka kiirisow ye k'u ye jalaki bɛ Orokiya Tarawele kan k'a fɔ k'a kɛlen bɛ ka den in mara jalaki min don ko den a kɛlen bɛ ka jaso ka tunu ni a ye walima ka den ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin a ma walima ka a kɛ i n'a fɔ maa min ye den suɲɛ ka taa ni a ye o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko a kɔni minɛna Italie Orokiya Tarawele nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ a ka minɛ a ka nin den kelen kungo la ka sababu kɛ a bannen bɛ ka den in di ani den in sɔrɔla ani maa min cɛ n'o ye cɛ in ye n'o ye Jean Gossens ye bi na a kuma yɛrɛ cayara la bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ min ye seko ni dɔnko maaw ye olu ye dɛmɛw fɔ réseaux sociaux sanfɛ ani maa caman minnu ko Orokiya Tarawele k'a ka bila jamanaw an bɛ nin kɛ kunnafoni laban an ye nin sɔrɔ écho kɔnɔ bi an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an bɛ olu lakali aw ye ladira kɔnɔ yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ jira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ